an balimaw anu la Mohamed Touré ka bɔ Washington DC VOA soba kɔnɔ n'o ye studio 6 ye nɛgɛ ɲɛ 12 o tɛmɛna yan o b'an fɛ yan Washington DC Amérique faba kɔnɔ an ka bi jɛmukan o kumaba bɛna tali kɛ ninnu de kan an bɛ taa Bamako an balimakɛ n'o ye VOA Banbara lasigiden Mohamed Daɲogo ale bɛna kunnafoni laban d'a ma duniya senna ntolantan ɲɔgɔntonba min bɛ Qatar o fana na Amérique o ni farafina gun jamanaw ka lajɛrɛba la an bɛna kuma di an balimamuso VOA Banbara fasiribaga Kayatou Tarawele bolo ale bɛna kunnafoni laban fana d'a ma o kɛnɛ kelen fana kan an bɛ segin ka na kuma ayiwa farafina gun jamanaw o ni Joe Biden u ka ɲɔgɔn ye kunnafoniw na ka fara Amérique ni farafina gun kan jateminɛ ni Aristide Sidibe n'ale ye hakilijagabɔla ye ka fara Joe Biden n'o ye Amérique jamanatigi ye ale ye yamaruya kura min bɔ ka ɲɛsin ayiwa lakalitabaliya fɛ jɛkulu kura minnu sigira ka ɲɛsin tunkarankew ma farafina gun tunkarankew ma lakanabaliya koro mara kɔnɔ ani Mali tunkarankew u ka gɛlɛyaw Algérie o ni Niger danfara cɛla ka bɔ Mali la ɲafunke dugudenw olu ka nisɔngoya tamaba ka ɲɛsin kuran dɛsɛ ni lakanabaliya bolili o fɔ la ani ka fara an ka bi donc ayiwa farikolo ɲɛnajɛ o kunnafoni ma Saka Tarawele bolo ka bɔ Bamako ninnu de bɛna kɛ a kunnafoni laba ye ka las'aw ma an bɛna taa Bamako sɔnni. Ayiwa an bɛna taa Bamako ni Mohamed Daɲogo ale bɛ nɛgɛjuru kan a bɛna duniya senatɔnatɔ ba ɲɔgɔn dan min bɛ Qatar a bɛna kunnafoni laban d'a ma ani ɲɔgɔn minnu kɛra kunu Mohamed. Oui, bonsoir Ntoma. Y'a fɔ cogo min na dolantanba min bɛ diɲɛ kɔnɔ nin wagati na n'o ye Coupe du Monde ye o ko bɛ sen na bi kɔni o ye don kɛrɛnkɛrɛn ye sabula farafina cɛbɔ kelen min tora i ka dɔn ka fɔ nin dolantan in na n'o ye Maroc jamana ye olu ni Faransikaw olu bɛ kari ɲɔgɔn na n'Ala sɔnna nɛgɛ 19 o wagati Bamako kɔni i ka dɔn ka fɔ Maroc jamana lasigiden minnu bɛ yan an'u ka lasigiso min bɛ yan u kɛlen n'u ka labɛn caman sabati sabula u kɛlen n'u ka wele bila Maroc jamana mɔgɔ minnu n'u bɛ Mali kɔnɔ ani malidenw minnu n'olu bɛ Maroc jamana kɔni jukɔrɔma don k'u ka ɲɔgɔn sɔrɔ hôtel de l'amitié la mun ye nɛgɛ kaɲɛ 19 wagati ye mun ye ka taa nin dolanba in ka o filɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ hakililajigin ka fɔ Maroc jamana yɛrɛ ale tun bɛ kulu min kɔnɔ kulu gɛlɛn tun don a tun yirala ka fɔ a tɛ se ka bɔ a kɔnɔ yɛrɛ nka mun kɔni ye Canada Belgique fo ka taa bila Croatie a tun bɛ o kulu kɔnɔ a bɔra o kɔnɔ huitième de finale la a ye nɛgɛ minɛ ani Espagne jamana tun ɲɔgɔn sɔrɔ a sera o la a y'o ta k'o di mun ye Portugal jamana ye Cristiano Ronaldo o yɛrɛ ka kulu n'o fana cira ɲɔgɔn na Maroc jamana a ye sebaya sɔrɔ o kan bi ani Kylian Mbappé n'o ye Faransi jamana ye ani o de bɛ ɲɔgɔn na o la kɔni farafina bɛɛ de wuli n'o ka jɔ mun ye Marocaw ye ka u jukɔrɔma don sabula an bɛ hakililajigin ka fɔ nin dolantanba min bɛ diɲɛ kɔnɔ n'o ye Coupe du Monde ye a bɛ yɔrɔ min na bi demi-finale farafina kulu si tuma deli ka se yen a fɔlɔ o kɔni o ye Maroc jamana ye bi n'u tɛmɛna o kan ka se finale la o fana bɛ kɛ ko ye mun na diɲɛma bɛ se ka mun lakali hakililajiginna kunun i ka dɔn ka fɔ Lionel Messi ale ni Argentine olu ye sebaya sɔrɔ Croatie jamana kan 3-0 o do la o ma gɛlɛya olu bolo kosɛbɛ Mohamed Daɲogo mankan don VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Ayiwa sisan an bɛ segin ka na Amérique faba kɔnɔ n'o ye Washington DC ni kabini tarata don ayiwa lajɛrɛba daminɛna yan Washington DC farafina gun jamana tigiw o ni ayiwa Amérique fanga cɛla o kama VOA Banbara fasiribaga n'o ye Kayatou Tarawele ale b'an bolo a bɛna kunnafoni laban d'a ma ayiwa nin dɔgɔkun filanan na Kayatou i bisimila. Ayiwa Mohamed an ka foli bɛ bɛɛ ye awa k'a jira sisan an bɛ don min na ko bi n'o ye araba ye bi y'a tile filanan de ye nin kɛnɛ nin tile filanan de ye a kun k'an ka cɛ fo sini nka bi tile kelen min kɔnɔna na n'o ye araba ye kuma bɛ ka kɛ fɛn min ye sanni feerew ani businessiw ni affaires farafina gun homme d'affaires a n'a cakɛdaw o ni l'Amérique taw ni ɲɔgɔn cɛla la hakilina jiginna président Biden tun ye fɛn dɔ bila sen kan n'o y'a tɔgɔ da ko Prosper Africa o ye programme ba de ye o programme kɔnɔna na u bɛna hakilijagabɔ de kɛ yaasa k'a lajɛ bolobaw sɔrɔ bolobaw ka daminɛ sanni feere la ka taa se hali sɛnɛkɛlaw ka kow ma ka se bɔlɔlɔ sira kow ninnu u b'a fɔ o ma ko digital connectivity n'o ye internet kow ani fɛn ninnu olu bɛɛ o bɛɛ de b'o o fɛn
fɛn kɔnɔna na ka moyen di sisan farafina baarakɛlaw kɛn yɛrɛ ye kɛda kulu ninnu ma ka se ka bɛnkan sɔrɔ baarakɛya ɲɔgɔnya bɛnkan sɔrɔ u ni l'Amérique a cakɛda kulu ɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛla la bi kɛnɛ bɛɛ lajɛlen a kuma bɛɛ bɛ kɛ o de kan awa tilegan in na yɛrɛ ale yɛrɛ Joe Biden n'ale ye l'Amérique yɛrɛ président ye a makɔnɔnen don kɛnɛ nin kan yan nɔ kana kuma o koɲa ninnu kan awa nin bita ninnu kuluba ninnu bɛɛ a yirala k'a fɔ ko a labɛnnen don l'Amérique ka sanni feere minisiriso olu ka kotigiso an'u ka chambre du commerce n'o ye jagokɛlaw ani sanni feerekɛlaw olu ka soba ye ka fara corporate council on Africa olu de farala ɲɔgɔn kan ka tila ka Prosper Africa Initiative mɔgɔw k'u fɛnɛ kuru fɛnɛ far'o kan ka bita ni hakili jagabɔ kɔni bɛ sen na yan nɔ u y'a daminɛ ni tɔnsigiba dɔ ye ka kuma fɛn min ye farafin n'a ka sanni feere an'u ka investissement feere siraw tagali ɲɛfɛ olu u bɛna na walawala cogoya min na ayiwa sisan u b'a min bɛ yen nɔ ka fɛ baarakɛɲɔgɔnya bɛ se ka latigɛ cogo di farafina kɛnyɛrɛye kulu ani l'Amérique kɛnyɛrɛye kulu ni ɲɔgɔn cɛla la ani fana ani kɛnyɛrɛye kulu wɛrɛw minnu fana tɛ hali l'Amérique jamana ye mais minnu bɛ sur le plan international u bɛ ka kuma fana hukumu kɔnɔna na wagati yɛlɛma sira dɔ bɛ yen nɔ ni u bɛ kuma kan ko énergie transition o fana kuma fana bɛ segin sen na i y'a faamuya bon sɛnɛkɛlaw n'o ye agro business ye olu fana bɛ se ka yɛlɛma cogo di ka kɛ kɛnyɛrɛ ye cakɛdaw ye ka se k'a nafa bɔ cogoya jumɛn na i b'a fɔ komi n'a sɔrɔ l'Amérique jamana kɔnɔna na taw bɛ yan cogoya min na parce que yan sɛnɛkɛlaw ye entrepreneurs de entreprise baw de b'u bolo u bɛ sɛnɛ kɛ mais u b'a feere u b'a tɔnɔbɔ y'a ye fo génération ni génération o koɲa farafina taw bɛ se ka digi o la cogoya jumɛn na o fana kɛnɛsigi bɛ yen nɔ a bɛna kuncɛ ni fɛn min ye digital connectivité ni fɛnw ye ko belebeleba kelen wɛrɛ min kɛra u ye ko belebeleba kelen min kɛra o ye danatigɛli kɛ ka kɔrɔsigi dɔ sugandi n'o bɛna sigi l'Amérique président kɔrɔ n'a bɛna kɛ farafina tungaladen minnu sigilen bɛ l'Amérique jamana la yan nɔ olu ka kumakɛla ye Mohamed ninnu de bɛ yan nɔ bi kelen bi arabadonya in na an ye min sɔrɔ ka di wula kɔnɔna na an bɛna ka na farali kɛ ɲɔgɔn kan tuguni ka lasili kɛ an lamɛnbagaw ye ayiwa i ni ce la ayiwa halisa o lajɛrɛ hukumu kɔnɔna na min daminɛna kunu Washington DC ni Joe Biden ka fangalamɔgɔ o ye lahidu ta ko waati kura kɔrɔcɛra ni ayiwa farafina ni Amérique olu ka jɛ ɲɔgɔn ya VOA Bambara kunnafonidila Mariam Traoré ale ni Sinu Keyita b'o ɲɔgɔn ye kunnafoni ɲɛfɔ an ɲɛna an k'u lamɛn. The governments of Burkina Faso jamana ɲɛmɔgɔ La Guinée, Mali ani Sudan olu tɛna ye nin lajɛrɛ in kɛnɛ kan. Farafina kelenya tɔnba bonya kama a ma sɔn ka wele bila jamanaw ma minnu ɲanginen don o jɛkulu nin fɛ ka sababu kɛ fanga dafiri ye. Anw ye dangareli kɛ kumakanw na minnu b'a fɔ ko munna anw ye wele bila jamanaw ma minnu ka kow lajɛyalen tɛ kosɛbɛ. Nga u b'anw ka ŋaniya ɲumanya de jira ka ɲɛsin kumaɲɔgɔnyaw ma hali n'a y'a sɔrɔ an ma bɛnkan kelen ma. Anw hakili la ka kumaɲɔgɔnyaw sigi sen kan walasa ka ɲɛta sabati Amérique jamana ka hakilinaw kan walasa an ka gɛlɛyaw wuli ka bɔ yen ɲɔgɔn fɛ. Cɛkɛyɔrɔ min sigilen don farafina gunkana lakana koɲɛw kunna n'a bɛ wele ko Conseil national de sécurité pour les affaires africains. O ɲɛmɔgɔ Jude Devermont y'a lase ala ma mɛn fɔlɔ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ ko jamanatigi Joe Biden ka fanga jɔrɔlen don ka kɛ ni bɛjɛ fanga lajijili ye farafina tilebiyanfan jamanaw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la. An b'a dɔn k'a fɔ ko ni an bɛ fɛ ka segi furancɛ fanga kuntagalajan na mun ɲɛmɔgɔya bɛ faso jamaw bolo o b'a yira k'a fɔ fo an yɛrɛ fɛnɛ ka an jɔyɔrɔ dafa kosɛbɛ ni farafina ka nagakɔrɔ jɛkulu ye i n'a fɔ CEDEAO, Union africaine ani farafina yɛrɛ ka faso jama ni lajɛrɛ in sen fɛ an bɛna kuma fɛɛrɛw kan mun bɛna to jamanaw la bɛjɛ fanga bɛ se ka lawaleya ye. An b'a dɔn k'a fɔ farafina ka laɲini bɛjɛ fanga la a fanga ka bon ka tɛmɛ yɔrɔ caman ta kan a bɛ se fo 170 ma. Fi y'a lase fɛnɛ ko États-Unis jamana bɛna ni farafina cɛ siraw ɲɛfɔ ka kɛ ni farafina yɛrɛ cogoyaw ye ni ka jateminɛ kɛ marabaga kɔrɔw n'o ye kolonw ye olu ye kɔlɔlɔ minnu bi o ko la. Anw bɛ farafina kɔnɔla la an bɛɛ lajɛlen ka nafa de kama ani fɛnɛ an bɛɛ ka nafaw latali ɲɛ farafina man ka kɛ kɛlɛkɛ kɛnɛ ye jamana fangatigibaw bolo man tɔɔrɔ mun ye farafina sɔrɔ kɔrɔlen na anw b'o dɔn
wa an bɛ fɛ k'a jira k'anw bɛ baara fɛn fɛn boloda o bɛ taa farafina ka hakilinaw bonyali de kɔnɔ. A y'a lase fɛnɛ ko Biden ka fanga bɛna a jɔyɔrɔ yira ni lajɛrɛ in kumaɲɔgɔnyaw senfɛ min bɛ tali kɛ siniɲɛsigi sariya ko ɲɛtagaw ani sɔrɔ yiriwali baaraw ma ni farafina gunkana jamanaw ye. Misa b'anw na halisa ko AGOA ka nafasɔrɔ siraw tɛ ka tɔnɔbɔ a ɲɛ ma ka s'a dan na. Anw hakili la ko an ka kan k'an ni farafina cɛ falenfalenw cɛya sanni feere sira kan. An ka kan k'an yɛrɛ ɲininka n'a y'a sɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ falenfalenni kow bɛ ka kɛ halisa a ɲɛ ma. Yala cogoya gɛrɛw bɛ se ka kɛ yen minnu bɛ se ka farafina nafa wa? Madame Faye a y'a lase fɛnɛ ko hakilina sinsinnen minnu talen don ni lajɛrɛ in kɛnɛ kan dɔ de bɛna tali kɛ fɛɛrɛw la walasa ka se k'u ɲɛmada min nafa ka bon ni yiriwali ye farafina gun kan walima k'a yira ni yecogo wɛrɛw ye ka taa diɲɛ yeta kuraw kɔnɔ n'an k'o ma ko architecture internationale. Ne sigilen don ka kɔnɔni kɛ walasa ɲɛta ka sɔrɔ President Biden ka baro kɛlen na New York duniya kelenya tɔnba kɛnɛ kan. Siɲɛ min na a y'a fɔ ko farafina kan ka sigiyɔrɔ kelen sɔrɔ Conseil de sécurité la. Fɛn minnu bɛna yira ni lajɛrɛ in kɔnɔ kun ka jan bɛn marako ɲuman dun ka fa sabatili n'o gɛlɛya dɔw bɛ da waati yɛlɛma kun jago nga fɛn min yɛrɛ bɛ tile laɲini kɔnɔ o ye Washington ka jijali ye ka se k'a ŋaniya yira n'a ka baara ɲɔgɔnya hakilina ye ani farafina gunkana cɛ. Nin tun ye VOA kunnafoni sɛnsɛnna Darren Taylor ale ka laseliw ye ka bɔ Johannesburg min bayɛlɛmana ka lase aw ma Mariam Traoré fɛ bamanankan na. Ayiwa halisa an bɛ to nin lajɛrɛ hakilinaw kɔnɔna na ni VOA banbara fasiribaga Kaya Traoré ale n'an balimakɛ Aristide Sidibe n'ale fana ye Mali tunkaranden min sigilen bɛ Texas hakili jagabɔla don u ye kuma falen kɛ lajɛrɛ kan ayiwa ko nin kɛnɛ kan an ka jɛ k'u lamɛn. Ne ye mun sɔrɔ a la o ye k'a fɔ Ameriki y'a faamuya k'a fɔ bi na ni u bɛ fɛ Afriki jamanaw ka se ka bolo di ɲɔgɔn ma n'u bɛ fɛ k'a kɛ u ka taabolo dɔw kan olu yɛlɛma. Ameriki businessiw ani Afriki businessiw olu bɛ se ka baara kɛ cogo min na. Maintenant n ye mun fɛnɛ tɔmɔ a la c'est vrai ne ye Africain mais n ye Malien de. N ka jamana ma kɛ yan o ma bɛn ma. Bi aw e tun bɛ tɔnsigi kɛnɛ jumɛn ni jumɛn kan? Ne nana tɔn mun na yan nɔ kuma mun bɛ kɛla yan nɔ o ye Ameriki bankiba dɔ bɛ yen ko Exim Bank o ka ɲɔgɔnyenba dɔ u y'o bɛn nin forum in ma u kumara cogo jumɛn Ameriki businessiw olu bɛ se ka baara kɛ Afriki businessiw fɛ cogo min na o banki in bɛ se ka kɛ garanti ye cogo min na pour que juru ka don Afriki businessiw la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya u ye ɲɛmɔgɔ kura dɔ de b'a kunna bi o yɛrɛ o ye mɔgɔ dɔw ta minnu bɛ fɛ ka Afriki dɛmɛ kosɛbɛ donc o kumaw fɔra bi u ye ɲɔgɔnyew kɛra entre Afriki businessiw ani Ameriki businessiw ani bankɛyɔrɔw bɛ yan nɔ olu fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ kan mɔgɔw bɔra diɲɛ fan bɛɛ fɛ ka na mais Africains tun ka ca a la dɔɔni. I y'a fɔ sisan ko Mali ma ye a la o ma diya e ye mun kama? Bon bi ne ni banki ɲɛmɔgɔ dɔw kumara ne k'u ma n ko nin ye ne san 20 ne sigilen bɛ Ameriki jamana kan nin banki in bɛ yan a mɛnna mais u ma baara kɛ Mali la Mali ma se ka na nin ko in na parce que coup d'état de kɛra an fɛ Ameriki ka sariya la n'u bɛ dɛmɛ kɛ u tɛ dɛmɛ kɛ jamanaw ye coup d'état kɛra yɔrɔ min na Mali yɛrɛ dɔrɔn t'o la Guinée b'a la Burkina b'a la ani Sudan b'a la mais ne ye Malien de Malien ta de bɛ digi ne la maintenant o bɛɛ n'a ta Malien denw yɛrɛ bɛ se ka na Malien businessiw tun bɛ se ka na bon olu mana kɛnɛ kan o kɔni o ma ɲɛ. Information parce que Malien dɔw nana Mali cakɛ baara dɔ bɛ yen nɔ ko ANADEB o directeur nana ani Mali société dɔ bɛ yen nɔ ko Buna SA o nana ne yɛrɛ de ye information d'olu ma bon n y'a di mɔgɔ caman ma mais olu 2 de nana bon a bɛ se ka kɛ mɔgɔw ma nafa ye olu y'a nafa ye
an ye rencontre baw kɛ yan et a rencontre dɔw yɛrɛ olu ko k'an bɛna vidéo conférence kɛ après k'a lajɛ parce que c'est vrai coup d'état bɛ Mali la transition de bɛ yen mais transition bɛna ban n'o banna business ninnu u pɛrɛlen don ka taa an fɛ yen. N'i ye maliyɛn dɔw ɲininka o b'a fɔ k'olu ma fosi kɛ. Ka di. Olu ni tubabu tɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bilen Mali yɛrɛ jamana yɛrɛ k'a yɛrɛ bɔ Mali bɛ se k'a yɛrɛ bɔ Mali bɛ se ka baara k'a yɛrɛ ye mais e bolo sisan u ye mun de kɛ. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Ayiwa an balimaw halisa a bɛ Mali kura de kɛnɛ kan an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bamako n'a laminiw na Nioro Sahel an bɛ sɔrɔ radio émergence 99.6 Bugunika an bɛ sɔrɔ radio Kumasɛ la fiɲɛ turukala 92 Mopti radio Orona la 93.2 Tumbutu 93 Gao 106.1 sisan an bɛ sɔrɔ fana Abidjan fiɲɛ turukala 99 na ka fara Ouagadougou kan n'o ye 4.2 ye an bɛ sɔrɔ fana bɔlɔlɔ sanfɛ www.voabamara.com walima an ka fiɲɛ sira fɛ n'o y'an ka Facebook page ye sisan an bɛ segin ka na an ka kunnafoni tɔw lase aw ma Amérique jamanatigi n'o ye Joe Biden a ka yamaruya sɛbɛn ɲɛsilen ladilikan jɛkulu kura o sigili kan farafina jamana tunkarankɛw jɛ ka fɔ la Amérique jamana kɔnɔ o kama VOA Bambara fasiribaga Modibo Dambele ale b'a yamaruya ni ɲɛfɔ an k'a lamɛn. Madame Harris a ye nin jigisigi cikan lase tarata don Ameriki jamana ani farafina jamana ka tile saba lajɛrɛ mun labɛnna Biden ka fanga fɛ ni welewele bilalen do farafina jamana ɲɛmɔgɔ 49 ma ani farafina kileyatɔn o jɛkulu yaasa ka hakili falen kɛ. Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ a ye laseli kɛ ko Ameriki jamana bena nafolo $100 miliyɔn 100 wɛrɛ di ma farafina denmisɛnnin ɲɛmɔgɔw ma ani ko Ameriki ka waribondo min bɛ mun bɛ minɛnw donni ni bɔli ko ɲɛnabɔ u bena bɛnkan dɔwɛrɛ kɛ mun bena hakɛ bɛ taa fo $1 miliyari 1 na nafolo la yaasa sɔrɔ bɛ se ka sɔrɔ kokɔrɔma do farafina. Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ yelen ni kɛnɛ in kan dabɔra yaasa ka se ka Ameriki jamana ka nafa ani a ka kunkilenna kura yira ka ɲɛsin farafina ma san caman a kɔlɔsilen k'a fɔ ko ɲɛmɔgɔ minnu tɛmɛna ma u sen don farafina gun koɲaw la ni ale kɛlen don ɲɔgɔn digidigi yɔrɔ ye Ameriki jamana ani Chine cɛ. Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ Joe Biden ni ale ni farafina jamana ɲɛmɔgɔw kan ka ɲɔgɔn ye arabadon ye i bolonɔ bila sɛbɛnfura la ni ale ye kulu ye Ameriki jamana a ka cɛsiri ani a ka wulikajɔ ka ɲɛsin farafina jamana tungarankew ma. Farafina jamana tungaranke mɔgɔ miliyɔn 2 ani u bɔnna mɔgɔ caman ni minnu bɛ wele ko afro-américains ni u tun bilalen do jɔnya la olu caman ni farafina gun tɛ ɲɔgɔn kalama kosɛbɛ. Yani ni lajɛrɛ in ka bila sen kan Ameriki jamana masayaso ye laseli kɛ ko Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ Biden a ka kɔkɔrɔmadoli ka ɲɛsin farafina ka keleya tɔnba ma yaasa a bɛ se ka kɛ duniya nafolobatigi jamana 20 o mɔgɔ ye ani ko a ye Johnny Carson sugandi ka kɛ Ameriki ka ciden ni a ka dɔnniya ka bon kosɛbɛ farafina gun kan yaasa ni hakilila minnu fɔlen filɛ nin olu bɛ se ka lawaleya ka sigi sen kan cogo min na. Ayiwa an bɛna taa Mali jamana caman cɛ yan fan na kɛrɛnkɛrɛnna Koro mara la n'a yirala k'a fɔ lakanabaliya kɔni o ma sabati hali bi. Ayiwa a kɛlen bɛ ka fariya o kama VOA Bambara lasigiden Tijani Wedrago ale bɛ a kunnafoni d'an ma an k'a lamɛn. Mali camancɛ yan fan na lakanabaliya o kɔni ɲɔ ɲɛnen don hali sisan i k'a dɔn k'a fɔ ko kunungu tarata fajirida fɛ cɛ marifatigi dɔw kɔni nan bɛ dankari kɛ ka ɲɛsin dugu min nan b'a wele ko Dimi n'o bɛ Sege komini fɛ Bankasi marabolo kɔnɔna na. Duguma dɔw ka sirila u y'a yira k'a fɔ ko jadiwale tigilamaw nana kabini su kun fɔlɔ u ni dugu kɔlɔsibaw kɔni karila ɲɔgɔn na ka waati jan bɔ. Mali fintigilakaw kɔni kɛlen ka kunnafoni sɔrɔ u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ka se nin yɔrɔ in na
nka u nana sɔrɔ jadi wale tigilamaw u ye 5 don fiɲɛ na nin walejugu in kɔni tiɲɛninaw barika bonyana kosɛbɛ baw duguma maa 8 bɔɲɔgɔn ko olu de bɔnɛna o nin na ni ka maa caman jogi hakilina jiginna nin t'a sɛn fɔlɔ ye dangarewalew ka kɛ sege mara kɔnɔna na o mun taara kɛ sababu ye ni ka maa caman wuli ka bɔ u sigiyɔrɔw la an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan dɔw kɔni dɛsɛlen don k'u ka sumanw tigɛ dangarewale tigilamaw ɲɛsiranya kama an ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ mali fintigilakaw dagalen bɛ nin waati in na yen nɔ walasa u bɛ se k'u bolonɔ da nin dangarewale tigilamaw kan sege yɛrɛ yɔrɔ ye mun bɛ kuli sanfɛ i k'a dɔn k'a fɔ dangarewale tigilamaw dagalen don yen kosɛbɛ a bɛ waati jan bɔ tijani wederawogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro. aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnin di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. halisa Mali jamana caman cayan fan la ka kɛɲɛ ni lakana bonyali ye lakanabaliya bonyali ye ani kuran dɛsɛ olu bɔlɔlɔ sɔrɔ baliya ye ɲɛfunke dugudenw olu ye nisɔngoya taama dɔ boloda a sigida kɔnɔna na VOA Bambara lasigiden ka bɔ ɲɛfunke Seku Ture ale bɛ a kunnafoni lakalaya ye an ka jɛ k'a lamɛn. ka ca san ye connexion internet tigɛ bɛ ɲɛfungekaw la basigibaliya fana bɛ yen o ye kɔlɔlɔ caman lase maaw ma nin y'a kalo 4 ye fana courant tɛ ka di a ɲɛma nin bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ɲɛfungekaw kɔni bɔra k'u ka nisɔngoya jira ɲɛmaw la an bɛ lahala min kɔnɔ gɛlɛyaba de bɛ yen n ko gɛlɛya ni sécurité tɛ jamana min kɔnɔ foyi tɛ tɔgɔjɔla banabaatɔw minnu bɛ bɔ burusu kɔnɔ ka na yan feerelikɛlaw minnu bɛ taa feerelikɛla foyi tɛ se ka ɲɛnabɔ ni siraw ma labila ka ɲɛ bon siraw labilalen tɛ parce que sécurité tɛ yen n'i bɔra n'i ka wari ye yan n'i ka se dɔgɔ wɛrɛ la u b'a bɔ si la ɔ ka sɔrɔ armée mɔgɔw bɛ yan polisiw bɛ yan bɛɛ bɛ yan o yɔrɔnin y'an degun kojugu an bɛ sɛgɛnba de la wa foyi tɛ ka ɲɛnabɔ nin waati in kɔnɔ n'u m'a jate minɛ ayiwa tiɲɛna degun b'an kan an tɔɔrɔ la. ka fara basigibaliya kan courant tɛ yen internet tɛ yen nɔ maaw dun ka dayirimɛ de sirilen bɛ ninnu na an bɛ yɔrɔ min bɛ ɲɛfunke du caman bɛ ɲini k'u ka daw tugu ka yɔrɔ bila. nasi ka ni connexion tɛ yen nɔ jeunesse yɛrɛ tɛ yen an yɛrɛ tɛ yen an bɛ se k'o de fɔ bi bi n'an ka courant ɲɛna a bɛ diya anw ye kosɛbɛ o de kama an bɔra sɔgɔmada in na pour que nimisa wasa ka se ka sɔrɔ bɛɛ ka bɔ Mali bɛɛ ka bɔ a kalama ɲɛfunke an bɛ degun mun na yan nɔ an ekɔlidenw ani an ka musokɔrɔbaw bɛ degun mun na yan nɔ o de y'an ka bɔ ko ye sɔgɔmada in na. an tɔɔrɔla yɛrɛ yɛrɛ de an vrai dire an tɔɔrɔla i y'a mɛn an ka frigow tɛ ka marché an tɛ se ka si so kɔnɔ an bɛ sɛgɛn an tɛ se ka foyi foyi de kɛ an ka telew tiɲɛna an tɛ se yɛrɛ de ka fɛn kɛ k'a sɔrɔ courant tɛ yen ni courant tɛ yen foyi tɛ yen i y'a mɛn insécurité bɛ yen mɔgɔw bɛ baara la n'i y'a ye i bɛ baara kɛ i bɛ mɔgɔ de ye en tant que courant tɛ yen an tɛ se ka ɲɔgɔn ye jango k'a fɔ k'i bɛ kɛlɛ kɛ mɔgɔ nɔ. n gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen sɛbɛnna gafe kɔnɔ k'a di préfet cercle ma. De là jusqu'au niveau du gouvernorat, chacun est en train de s'y mettre. Et même d'autres volontaires qui ne sont même pas de l'administration, chacun est en train de s'y mettre. K'a ta yan fo ka taa bila gouvernorat la Tombouctou ani maa wɛrɛw yɛrɛ bɛɛ bɛ k'i seko kɛ walasa nin gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen na se ka sankɔrɔta ka bɔ ɲɛfugekaw kan wa hali ni marche in kɔfɛ an tɛna dabila k'a sababu kɛ nin gɛlɛya ninnu an yɛrɛ b'a kɔnɔna la. Nous allons continuer à nous battre pour que l'électricité nous revienne parce que nous aussi nous avons besoin de ça. Ni ye Korotimi Traoré ka bɔ Segu Kura Segu aw ye Mali kura lamɛn ntɛnɛn ka taa bila juma la nɛgɛ kaɲa 5 ka taa bila kaɲa 5 tɛmɛlen ni sanga 30 ye VOA Afrique kan. Ayiwa sisan an balima bi ayiwa farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw ka bɔ Bamako Saka Traoré bolo Qatar ɲɔgɔn dan o senatɔ la o kunnafoni laban Saka Traoré.
senantolantan bunagun kan diɲɛ ɲɔgɔndanba Qatar jamana kan ni Argentine ye Qatar jɔnjɔnba ta kari nata décembre kalo tile 18 o b'a ka jɔnjɔnw dafa sabala san 1978 ani san 1986 taw tɛmɛnen kɔ k'a fɔ ko kunu tarata décembre kalo tile 13 san 2002 demi-finale ɲɔgɔndan na Argentine ye sebaya sɔrɔ Croatie kan celu 3 kanankolo ni bɛna kɛ Argentine finale wɔrɔnan de ye Coupe du Monde kɛnɛ kan kama sɔrɔ kunu ɲɔgɔndan na senantolantan donba caman tun damɛ Croatie la ka da kan sengola bɛ a ka senantolantanaw na hakilina jiginna Croatie de ye Brésil bin quart de finale la Lionel Messi Argentine jalatigi n'a tɔɲɔgɔnw ye ɲɛ wɛrɛ yira min ye Croatie bin kosɛbɛ Argentine siɲɛ 18 do ka ye Coupe du Monde phase finale la ani a ye finale 5 tan yala a na se ka finale wɔrɔnan jɔnjɔn ta kari nata wa an k'o jaabi ma kɔnɔ Faransi Maroc min mana se sɔrɔ Argentine n'o de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ finale bawolo siman kan diɲɛ senantolantan ɲɔgɔndan fana do senkɔrɔmadondobaw ni ɲɔgɔn cɛ ka da kan senkɔrɔmadondoba kelen o kelen bɛ senantolantana ŋana do senkɔrɔmadondo misali la Brésil Neymar Portugal Cristiano Croatie Modric Argentine Messi walima Faransi Mbappé Kader Traoré VOA lasigiden Wagadugu Burkina Faso o kɔrɔ ko nin ŋana ninnu bɛ u ka jamanaw ɲɛfɛ wa an y'an kanbɔ fasoden dɔw ma ka se ka olu ka hakilinataw lɔn Abdala Kabore ye o dɔ ye caman b'u Argentine supporter Messi kama parce que an bɛ se ka fɔ kun ka balo mɔgɔ caman kulela parce que Messi bin don ni jama ye on dirait Burkina le tomo jouer la c'est bien vrai on bɛ se ka Argentine supporter mais ni kɔni Messi kama lo Cristiano fana filɛ ne yɛrɛ bɛ Cristiano supporter mais Portugal ka ko fana ti ten Abubakari Traoré fana ko n'i ko Coupe du Monde i ko joueur ba ni dugu dɔ yɛrɛ bɛ jouer n'i y'a fɔ ko France bɛ jouer n'i m'a fɔ Mbappé bɛ jouer yɔrɔ min na ou bien Argentine Messi bɛ jouer yɔrɔ min na ou Portugal Cristiano ka équipe mɔgɔ caman t'a lɔn Portugal ka jouer et puis entraîneur Cristiano bila kɔfɛ équipe éliminée no a man digi mɔgɔ la mais le fait que équipe éliminée k'a to Cristiano man jouer o dɔrɔn no digira mɔgɔ la sinamaya fana de bɛ joueur ba nin tɔgɔ wasa Ali Sow ka fɔtara a jateminɛ ka filɛ yɛrɛ ɲɔgɔn sɔsɔ caman bɛ kɛ Cristiano ale ni Messi gɛrɛfɛ Cristiano ka mɔgɔ bɛ Messi ka mɔgɔ bɛ Mbappé ka mɔgɔ bɛ n terikɛ dɔ yɛrɛ bɛ depuis Zidane yi ballontan dabila lo min fo bi a ma ballontan filɛ tugun ale fana tun ye Zidane lo kanu nka mun le kosɔn farafina senatolantala ŋanaw tɔgɔ ma fɔ caman ni Coupe du Monde nin na a ma fɔ ko o b'u tubabuw dɔrɔn lo kanu Égyptien Mohamed Salah a kanubagaw bɛ yen Sadio Mané ma sɔrɔ ka taa Coupe du Monde na sinon a tɔgɔ fana tun bɛ fɔ caman caman Ghanéen André Ayew ale fana tɔgɔ tun bɛ fɔ caman caman fɛn min bɛ ballontan yɛrɛ fana sɔsɔri caya o ye a sinaya nin ye an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan senatolontan baba saba le tora Lionel Messi Kylian Mbappé ani Marokɛnw ka Hakim Ziyech an bɛna lɔn min bɛna se ka nin Coupe du Monde nin ŋanaya ta nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso an bɛ to Burkina Faso ka an bɛ taa Bobo Dioulasso VOA lasigiden Alidu Ouedraogo bɛ kuma n'an ye jalatigɛbaw arbitre ko don olu sugandili kan FIFA diɲɛ kuru ka da senantolantan ɲɛmayaso fɛ senantolantan kanuba caman bolo jateminɛ ka kan ka kɛ jalatigɛba ko la ka sanga ni jamanaw ye diɲɛ tolontanba min bɛ kɛra bolo sunana bɛ kɛra arbitriw ma n'u ye ballon yɛrɛ tanbaga kititigɛlaw ye mɔgɔ caman y'a yira k'a fɔ ko tubabu jamana arbitriw o b'olu bila o bɛ tubabu jamana ani jamana wɛrɛw ka filen fiyɛ ko i t'a ye farafina walima asiatique ou bien latino ninnu fɛ olu dɔ arbitre k'o ka ballontan fiyɛ an gwɛrɛra Lasina Pare la ale tun ye diɲɛ yɛrɛ kuturu arbitre dɔ ye ne kɔni fɛ baasi t'a mun na ani o k'i ta yɛrɛ k'i ka taa filen fiyɛ o yɔrɔ na o lani b'i la baara in b'a lɔn mais lanaya ko fana bɛ n'i b'a fiyɛra ni o lani b'a la ko i tɛna dɔ dɛmɛ Jonas Apollinaire Kabore ale ye farikolo ɲɛnajɛ journaliste ye ale ta hakilinata ye juma ye ninnu ko ninnu kan arbitre mana kɛ cogo cogo règlement ni a kan ka respecter arbitre fana b'a lɔn ka fɔ ko ale bɛ yɔrɔ min na nin ale ka baara nin mɔgɔ fana sigilen o tribune o b'ale filɛra n'ale y'a kɛ cogo dɔ a damandara asiatique mais olu prononciation bɛɛ taara kɛ européen arbitre ye nin c'est pas bon ils ont raison olu b'a kɛ comme européen don olu ye arbitre ɲɛnama et pourtant asiatique ni africain kɛmɛ arbitre ɲɛnama b'an bolo la o n'u m'a fɛrɛ ka changer fɛrɛ a bɛna ballontan bɛɛ ɲagamu ni tun ye Alidu Ouedraogo kumakan ye VOA banbara tɔgɔra Bobo Dioulasso ka kuncɛ hakilinajigi ka kɛ ka ɲɛsin Salif Keita ma Mali senantolantana kɔrɔ don farafina ballon d'or fɔlɔ don n'o ye jɔnjɔnba ye senantolantan bunagun kan sengola tun b'a la kosɛbɛ Salif Keita n'a bɛ wele Domingo a tɔgɔ ye farafina senantolantan kɛ ka babaw ani kɔbaw tigɛ a ka ja Mali senantolantan Salif Keita y'a ka san 76 ɲɛnamaya ɲina san 2022 in na an b'a fɔ kɔ sanbɛ ala ka san caman yira an na ka kunnafoni ninnu lase Alidu Ouedraogo Bobo Dioulasso Burkina Faso Kader Traoré Wagadugu Burkina Faso ani ne yɛrɛ Siaka Traoré Bamako Mali la a k'an bɛ sini alamisa décembre kalo tile 15 san 2022 ayiwa nin bɛna dancɛ an ka bi kunnafoni dancɛ
ayiwa an ka foli bɛ an lamɛnbagaw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni jamukan labɛnna balimakɛ Sɛk Cero fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tun bɛ Sayidrak bolo ni jamukan lasiraw ma ne yɛrɛ Mohamed Ture fɛ aw ni ce aw ka tulomajɔ la aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ la